Bismillahi malaktika don kibaru kɛnɛ bi araba ye avril kalo tile 14 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la minnu b'an bolo ka don kulo kan o de ka fɔ maa minnu kun bɛ yen nɔ n'u kun ye marifa ta an ka jamana kɔnɔ Kidali fan fɛ n'u tilala ka marifa bila n'u ye jɛkulu sigi ni jɛkulu tɔgɔ ye mouvement Dazawad olu ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen nɔ ni ale kɔni kun bɛ Bamakɔ yan ko ale kɔni fatura majugu wale dɔ kɔni sen fɛ kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko tarata don avril kalo tile 13 kɔnɔna la ko sɔgɔmada joona ko Seyd Ibrahim Ould Sidati ni ale kɔni ye mouvement Dazawad olu kɔni ka coordinateur ɲɛmɔgɔ ye ko ale kɔni fatura binganni wale dɔ kɔni sen fɛ an b'a yirana k'a fɔ mouvement Dazawad olu ye maa ye maa minnu bɛ yen nɔ olu sigilen bɛ Kidali ni olu kun ye marifa ta wagati dɔw la an ka jamana kɔnɔ ka n'u tilala ka marifa bila ni olu ka jɛkulu sigi u dama olu de kɔni kun ka ɲɛmɔgɔ ye nin cɛ in ye a yirala k'a fɔ ko ale ye maa ye maa minnu bɛ yen n'a cɛsirilen don kosɛbɛ Mali ka bɛnko kɔni na sabula bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni bɛ yen ni an b'a fɔ o ma accord d'Alger n'o bɛ bɛn kɔni ko fɔ an ka jamana kɔnɔ k'ale ye maa ye maa min bolonɔ kɔni b'a la wa ko a cɛsirilen kun don kosɛbɛ Mali ka bɛnko kɔni na a yirala k'a fɔ ko kunun ko a bɔtɔ a ka so kɔni da fɛ ko marifatigi dɔw kɔni nana ko ka mugu ci a la an bɛ wagati min na ko bi maa kɔni t'a dɔn maa minnu ye nin waleya kɛ ko marifa kɔni cilen ni makofɔlen kɔni na ko u y'a cɛ ka taa n'a ye kɛnɛyaso la tuma min a sera kɛnɛyaso la ko ale kɔni fatura o waleya kelen Dazawad maaw ye olu kɔni bɔra ka sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko olu dusu kasilen don kosɛbɛ nin waleya in na wa k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ka nin sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa maa minnu ye nin waleya kɛ u bɛ se ka minɛ cogoya min na o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka don kulo kan o de ka fɔ minisiriso min sigilen ko kɛnɛya ko ɲɛ kunna olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko an ka kɛnɛyaso dɔ yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko tasuma ka kasara kɔni sera yen yɔrɔ ma kibaruya minnu sera ma u y'a yirana k'a fɔ ko min ye an ka laboratoire dɔ bɛ yen ni o ye jeli sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ dɔ ye ko yen kɔni kɔnɔna bɛɛ lajɛlen kɔni jenina ka sabu kɛ tasuma kɔni kasa a yirala k'a fɔ ko nin laboratoire in tɛ yɔrɔ wɛrɛ o de ye k'a fɔ yɔrɔ min na ni jeliw bɛ sɛgɛsɛgɛ ka jelilabanaw kɔni dɔn bana minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ yɛlɛma jeli kɔni fɛ ko o yɔrɔ kofɔlen don i n'a fɔ a dɔw ma sida ani infection a n'a ɲɔgɔnna caman n'o bɛ taa sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min ko yen kɔnɔna de kɔni jeni o tɛmɛnen ka bɔ yen minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna o y'a yira k'a fɔ tuguni ko u bɛ jamanadenw ladɔnniya ko nin wagati in na ko jeli minnu kɔni tun bɛ yen nɔ n'olu tun sɛgɛsɛgɛra ko ka fura k'u la walasa u bɛ se ka kɛ banabagatɔw la cogo min na ko o bɛ se ka labaara fo tile 3 kɔni ɲɔgɔn na ani u tilala ka yira k'a fɔ tuguni ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin yɔrɔ in bɛ se ka dilan ani baaraw bɛ se ka segin ka daminɛ cogoya min na o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo ko kɛnyɛrɛye baarakɛla dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni tununna majugu kɔni fɛ kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ min ye avril kalo tile 12 kɔnɔna ye ko Gawo dugu kɔnɔ ko nin ye kɛnyɛrɛye baarakɛla dɔ de ye ale kɔni dɔnnen don kosɛbɛ ko ale kɔni n'a muso de kɔni tun bɛ mobili kɔnɔ ko u bɛ ka taa u ka ci la tuma min na ni marifatigi dɔw kɔni nana ka na u minɛ ka taa na u ye ko o waleya ninnu kɔni kɛlen ninnu ma kofɔlen fila bɛɛ lajɛlen kɔni kun tununna nka ko wagati kunkurunin tɛmɛnen kɔfɛ ko u ye muso in kɔni bila min yɛrɛ ye nin kɛnyɛrɛye baarakɛla in ye ko o bɛ ni marifatigi ninnu bolo maa kɔni t'a dɔn ni marifatigi ninnu kɔni ye maa sugu minnu ye wa muso min yɛrɛ kɔni minɛra ale yɛrɛ ma se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ a ko ɲɛ la ko sabula ale kɔni t'a dɔn maa kelen minnu kɔni don an bɛ wagati min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka ni kɛnyɛrɛye baarakɛlaba in minnu bɛ Gawo dugu kɔnɔ walasa a bɛ se ka segin ka na a ka denbaya la cogoya min na ni min bɛ yɔrɔ la an n'o da kulo kan don n'a nata kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu kɔni y'a yira k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye avril kalo tile 13 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la k'o ye maa 177 ye wa ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu fatura maa 28 fana kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɛnɛyara ni bana in daminɛra an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tɛmɛnen na san 2020 kɔnɔna la fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra ni bana in na ko kɔni bɛ taa maa 12,179 la o maa 12,179 na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la maa 417 kɔni ye wa maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye kɛnɛya di olu ma o ye maa 7,194 kɔni ye wa hali bi maa minnu bɛ kɛnɛyaso la ni sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ olu la ni banakisɛ in kɔni ko ɲɛ la ko o kɔni bɛ taa maa 2,110 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni la an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kibaruya ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata